Mali école-so fɔlɔ de filɛ nin ye ni o de ye groupe scolaire Kaso A ye école-so in tɛ lahala ɲuman foyi de kɔnɔ bi sanfɛlaw dugumalaw nin bɛɛ lajɛlen de tiɲɛnen don Yɔrɔ Njayi ale ye comité de gestion président ye école-so in na. Mais classe ninnu filɛ nin yɔrɔ min risque ba de b'a la a bɛ se ka bin y'a ye denmisɛnnin ninnu kan n'i taara a kɔfɛla ninnu lajɛ a bɛɛ tɛgɛlen don fo plafond minnu b'a la olu yɛrɛ binna mais ala y'a kɛ a bɛ bin don minnu na o y'a sɔrɔ cours tun tɛ yen. Bɛɛ lajɛlen de bɛ degun kɔnɔna la école karamɔgɔ fara école den kan Madame Diallo Kadi Njayi ale ye école karamɔgɔ ye. École-so in bɛ cogo min a dégradelen don quoi donc dɔ de bɛ ka fara ka fɛn tɛ ka bɔ a la maîtres tɛ condition de travail la parce que maîtres ka bureau fana y'u ka classe kɔnɔnaw de classe si jukɔrɔla tɛ sɔn ni min kɔrɔsi i sen yɛrɛ bɛ sɔn ka déplacer dingɛw bɛ fan bɛɛ n'i y'a lajɛ sanfɛla tɛ sɔn cogo min dugumala yɛrɛ ka jugu n'a ye siman wo bɛ fan bɛɛ la ɔkɔli maître kɔni n'i bɛ cours kɛ i da ye ka to jɔlen n'o tɛ k'a fɔ i bɛ passer ale ni yɔrɔ cɛ o man nɔgɔ dɛ. Tulu de tun b'a sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Demba Traoré ale ye école-so in directeur ye. Tulu minnu bɛ sanfɛ olu karila ka bɔ yen en 96 Alpha présentement Alpha de nana ka tulu bɔ yen ka kɛ toli ye donc o ye école in soulager dɔɔni mais maintenant kogow de bɛ kan ka détériorer kogo bɛ kan ka mugumugu a yɛrɛ ma a bɛ mugumugu a yɛrɛ ma hali n'i ye ciment k'a la a t'a minɛ bon soliw bɛɛ crevasselen don soliw dugukolow bɛɛ bɛ kan ka wuli ciment fɛn fɛn b'a la a bɛɛ bɛ kan ka kari-kari a yɛrɛ ma donc faut k'olu bɛɛ wuli de k'o remplacer plafond tun bɛ to ka wuli ka bin an ye plafond ninnu caman bɔ fɛn fɛn tun yɔgɔyɔgɔlen don an y'o bɛɛ décrocher k'olu b'a la. Bi u mago bɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin école-so in ma Demba Traoré. Jamana mana se k'i a ye k'a fɔ école kan ka dilan ka i hakili sigi a ma ka segin a ma ka na école dilan o kɛlen o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que layidu caman taara a si ma tɛmɛ k'a fɔ i ye Kayi ka ye i ye Segu ka ye Mopti ka ye nin ye Mali école-so fɔlɔ de ye donc c'est un patrimoine bɛɛ lajɛlen ka kan k'a dɔn k'a fɔ fɛn kɔrɔ normalement ne école in bɛ se ka ta an kan k'a ta ka taa n'a ye musée la de ka la kan a ye si mun sɔrɔ 136 ans cette année en 2022. Président du comité de gestion scolaire Yɔrɔ Njayi ale fana bɛ o hakilina kelen jira olu yɛrɛ u jɔrɔlen don. An b'a fɔ autorité vraiment u k'an dɛmɛ sinon denmisɛnninw vraiment u ye risque de la dɛ u bɛ kalan na mais u bɛ risque ba de la risque ba yɛrɛ de don ne yɛrɛ jɔrɔlen don. École-so in a jɔra san 1886 de ɲinan ye a san 136 ye Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.